wallahi hali n'ala ye diɲɛ fɛn bɛɛ d'i ma n'a ma muso ɲuman d'i ma i ti sunɔgɔ hɛrɛ la i ti lafiya parce que a muso dɔw bɛ yen a muso jugu dɔw bɛ yen u bi kuma c'est à dire i bi cɛ yɛrɛ traumatisé wulilen a ɲɛni bi cogo dɔ la i si foyi faamu a la a bɛ taa sigi gɛrɛn yɛrɛ la ka baro kɛ a dɔgɔninw fɛ fo 4 heures la a tɛ se ka don so kɔnɔ a tɛ wuli de bɔnni di parce que n'a donna muso in bɛna taa min d'a kan ala kana ɲɔrɔma janya muso amin ala sɔngo hali mana fɛn hali dɛsɛlen filɛ nin selimafini sanni min na a kuma ti ban wallahi k'a sɔrɔ a se t'i ye i bi muso jugu de mankan ha ye kɔni faden sago ha ne yɛrɛ t'a dɔn ne furulen ma kun min na i balima karisa filɛ nin walima i teri karisa filɛ o filɛ ka bazayiri si tan ne san ka na d'a ka denbaya ma e dalen don faden sagoya la e kɔni tigɛ fɛn ho surtout ni muso yɛrɛ ye ho ta i la i baliku dale ka ho ta i dale la ani diɲɛ tununi la a bɛɛ ka siga t'a la wala a muso jugu bɛ yen u bɛ s'a fɔcogo la ko u se koyi u bi kuma ka kuma a dɔw bi kuma ko France 24 bilahi bani de siga t'a la u ti sunɔgɔ dɛ e yɛrɛ kɔni i mana wuli waati o waati hali ni ko i b'i yɛlɛma dɔrɔn u bɛ to dugubali de la an y'a fɔ cɛw k'u yɛlɛma musobakɔrɔ fana k'a yɛlɛma e tɛ se ka foyi ɲɛ ne kabala y'i da i bi ta ne yɛrɛ ma hɛrɛ foyi sɔrɔ e ka furu la kabini ne donna e ka furu la ne ma hɛrɛ sɔrɔ a bɛ i n'a fɔ bi don o don a bɛ gɛlɛya siga t'a la dɛ don o don a bɛ gɛlɛya kabini ne donna e ka furu la ne ma ɲɛ suma ye k'a sɔrɔ kabini donna i bɛ ka a hɛrɛ k'i ka kɔrɔ caman an balakaw caman ye fitiri walew ye siga t'a la dɛ olu de koyi parce que i bɛ hɛrɛ k'u ye waati min na o mɔgɔ t'o la mais ni gɛlɛya nana waati min na u t'o supporter u b'i tɔgɔ tiɲɛ ni muso ɲuman tɛ walahi ni gɛlɛya y'i sɔrɔ i ka furu la ni muso ɲuman tɛ min bi to i kunna a ka dɔgɔ muso bɛɛ tɛ gɛlɛya supporter wallahi u t'a supporter jango e b'a furu waati min na a tun bɛ sɛ mɔlen dun e b'a furu waati min na kami mɔlen dun e b'a furu waati min na kiniw kɔ tɛ tigɛ ayiwa lɛ kanja kɔ tɛ tigɛ ayiwa jumɛn wɛrɛ bɛ yen makɔrɔniw